alias espace Balbi. Anna now they come how they come or how come Songo duma chama telefonico and voiture chama. Boutique vive, electronic boutique Ferita vive, mobile ferita vive. Senunga vive, wasenu genesi vive. Espace Balbi. Espace Balbi. Kotija bella, kotija dingeni bella. Wakera, ede yake waira. iPhone songo duma, Samsung songo duma, Huawei songo duma, Tecno songo duma, Redmi be achama. Wali tanoni wala nyumandon ko ta ko nyesi aw bela jelema aw munu sokoleno ananu wakatina Balbi bugu meja an kungo ani an kungo bela jelen kungo kelen no kuma nye chen bi amina jega masala ni ambal makedo amina jega masala nyogon kungo la awo bitakadi de dombe takadi bitakadi. Aujourd'hui on va danser, on va chanter, on va pleurer. Abede bi bitala amina yele bi ami donke ami dongi dam klaka kasi abede bi bitala donc ayo bismillah bi émission atina ke bashi mini anami dese soni anga se yoro jan ami foli di anga invité ma salam alaikum. Walaikum salam. Ko bi chogodi ate dogola ko ri bashitila alhamdulillah. mse itoko ani jamu bi se ka fo lamel bako nyana ne to Bajalo i jalo jeri c'est en fait ibi bara jumene ke. Bon, pour le moment, mais baram au cinéma. Cinéma. Chatri boga. Voilà, ne vais cinéma tourner ke. Mais iti dowere ke nota. Non, sauf ça. Ibi chatri tourner neke. Il va faire comédie nous ou bien. Non, film de. Film quoi. OK, c'est bien. Il va lu dorone ke. OK, amedo OK alaka ani deme. Mais mi fait la question de poser na akani toro ko sebere. Voilà. Bon, le jura ni soro asore ga dogo de wa ou bien akeli koroba yaline. Bon, il y a une question jara ko sebe. Bon, al kare kono mo chama be nyini ngala. Bon, na ma ya ko nyini ngal kara ma jabe ma fese abe famia to wamna. Et le jura yene soro kaneto kletan shekne la. Ah? Kletan shekne. Nega le jura yene soro kaneto kletan shekna. Bon, faut qu'on ait bima. Mais à la tanouga. Parce que le jura yene manque sababu gane balgien fin pour là. C'est tout que beta yorum na ne beta ga. C'est tout que beta jien ko ke ne beta ga. Fona kon bora sanfɛ bara la suno fɛn dugumo bara le jura imane balashi la le jura ye bajalo sɔrɔ a bangeni tile 18 tile tan cogo jumɛn a kɛra a dɔnni ɲɛfɔ ta bangeni tile 18 i bangedon 1 2 3 4 5 fo ka taa se tile 18 o tile 18 na de le jura ye ne sɔrɔ bana dɔ de y'i minɛ wa non bana tɛ ngololani sen fila un jour la mère bora avec ata ji di l'eczéma fajiru da fɛ village la lampan mesigi denw senkɔrɔ debi la parce que ampoule ko fanga ka dɔgɔ dɔɔni lumière ko kama quoi voilà bon lampan sigilen ne senkɔrɔ waro denmisɛnnin ye bɔgɔ de ne sen sera lampan ma lampan bɔnna finikolon kan o de kɛra sababu ye ka ba sen fila minɛ la n'o tɛ ba ma wolo ta donc lampan bɔnnen fini kan a ye tasuma de wuli ya très bien a ye tasuma wuli ka ba sen fila minɛ sinon ba ma wolo ta mais sisan ba e yɛrɛ kɔrɔbayalen ka kodɔn ka sɔrɔ i bɛ nin togoya la i yɛrɛ kɛra cogo di n'o de f'i ɲɛna kuma daminɛ na a ma foyi tiɲɛ ne ye quoi a ma foyi tiɲɛ ne ye parce que toujours sentigiw bɛ se ka ko kɛ n'i bɛ se k'o kɛ déjà bana t'i la quoi
Oh, mais denmisɛnninya i b'a fɔ denmisɛnninya wagati ninnu den min ŋunuma wagati min na ka na se i b'a fɔ i taamalen yɛrɛ quoi i bɔlen ko kalama i tɔɲɔgɔnninw bɛ boli ka taa yɔrɔ ni fɛnw na olu wagati ninnu i kun tɛ to ka fɛngɛ dɔɔnin i kun tɛ gêné ya. Non ne tɛ gêné parce que ala ye ne bɛn ni balimaw dɔw ye ne tɛ se ka tugu kɔ ka taa yɔrɔ o yɔrɔ u t'o yɔrɔ tagali nege minɛ quoi. Donc e tɛ se ka se taga yɔrɔ min na. Ne tɛ yɔrɔ min tagali man di ne ye u t'o yɔrɔ tagali nege minɛ quoi. I balimaw yɛrɛ. Voilà ani n bɛnkɛdenw n b'u fo nin yɔrɔ la parce que denmisɛnninya la hali ni san nana olu de tun bɛ ne ta an bɛ kulonkɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ mais yɔrɔ o yɔrɔ tagali man di ne ye u tɛ taga yen hali n'a sɔrɔ o de ka d'u ye tant que a man di ne ye u tɛ se. Mais i kɔrɔw bɛ yan. Bien sûr ne kɔrɔw bɛ yen. I dɔgɔninw fana bɛ yen. Dɔgɔnin kelen de bɛ ne bolo. Donc e lagare kɔrɔkɛ de. Voilà ne ye lagare kɔrɔkɛ de. Wow, c'est bien. An bɛ balimaw fana fo nin yɔrɔ la balima ɲumantigiya de ye damu ye. Ne delila ka nin kuma kelen fɔ aw ɲɛna yan n ko mɔgɔ balima a mana kɛ mɔgɔ sugu o sugu ye i balima supporter n'i ma k'i balima fɛ mɔgɔ si tɛ k'i balima fɛ i yɛrɛ nɔ na mɔgɔ y'i yɛrɛ de n'e ma k'i yɛrɛ mɔgɔ fɛ n'i banna i yɛrɛ mɔgɔ la ka tugu mɔgɔ kɔ a tigi bɛ siran i ɲɛ parce que a b'a bila i kunna n'i ye balima de ye nin k'a la mun b'a yira ale la k'i tɛ sɔn k'a k'ale la a tigi bɛ siran i ɲɛ a y'aw balimaw minɛ aw tɛgɛ fila la dɛ a y'aw balimaw minɛ aw tɛgɛ fila la mais feereko ni fɛn ninnu e t'olu si domaine kɔnɔ. N kun bɛ école kɛ cinéma kanu yɛrɛ de kosɔn ne ye fɛn bɛɛ a b'a dɔn de donc n bɛ ɲɛsin n ka cinéma de ma. Mais i ye école bila k'i to combien man di la. Ma taa yɔrɔ jan hali ne ma defu kɛ. Cinéma o wagati y'a sɔrɔ cinéma ka di ye. Non cinéma yɛrɛ de ka di ne ye hali ni ne welela cinéma tournée la sous 2 heures ne bɛ nɛgɛso ta ne bɛ taa hali n'a kɛra ba kɔfɛ ne bɛ taa tourner ne bɛ segin. Mais e filɛ ka cinéma kanu fɔ cogo min na ko cinéma kanu b'e la maintenant i b'a sɔrɔ i ye dɔ de ye i y'o tigi ye dɔrɔn i y'a fɔ fo ne ka kɛ karisa ɲɔgɔnna ye ou bien ne ka kɛ cinéma bɔla ye i ye dɔ de kanu ka don a la. C'est comme idole ko fanfɛla bon n'a kɛra idole ko fanfɛla ye n bɛ se k'a fɔ mɔgɔ min yɛrɛ ka terme diyara n ye kosɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ n bɛ se k'a fɔ o ye Discard de ye a ka voix a n'a ka jeu d'action. Discard voilà Bitɔnna. voilà a ka jeu d'action a n'a voix hali sini n bɛ k'o voix de ɲini baara in kɔnɔ n b'a fɛ ka k'ale de ye donc k'a ka voix sɔrɔ k'a ka ton sɔrɔ ka jeu d'action sɔrɔ hali ni ala ma sen di yan n ka se k'a tɔgɔ ma sen sɔrɔ donc n b'a voix n'a diction na a ka jeu d'action ɲini quoi. Mais e y'a ɲini k'a ye ou bien ka. Bien sûr ne ni Discard bɛ tourner plateau kelen yɛrɛ kan souvent n bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ plateau kan an bɛ tourner. Wow c'est bien o ka ɲi mais platiri ko ni fɛn ninnu olu tɛ ka ko ye de wa ou bien a moyen de ma sɔrɔ. Platiri i n'a fɔ protège. Ah voilà. Protège bɛ ne bolo ni ma ɲɛna protège bɛ ne bolo ça fait 5 ans maintenant. Protège bɛ ne bolo. Mais a donni t'i degun wa. A tɛ foyi kɛ ne la. En fait e ka baara kɔnɔna na genre n'i tagara hali denmisɛnninya la i b'a sɔrɔ n'i taara kulonkɛyɔrɔ la i tɔɲɔgɔnin ninnu olu kun ti i tɔɲɔgɔn ka tugu i kɔ quoi ka to ka i b'a fɔ ko dɔ mana kɛ dɔrɔn u b'i sabute ou bien u bɛ kuma dɔ fɔ min b'i toucher o action dɔ delila ka k'i la. Non o action fɛn ma deli ka kɛ ne la. O ma deli ka k'i la. Ayi. Donc ko mana k'i la i bɛ se k'a bɛɛ maintenir quoi i tɛ dimi ya. Voilà adamadenya kana bila i kɔnɔ ko bana in b'i la mɔgɔw nɔ don quoi n'i y'a bila i kunkolo la ala ka baara dɔ dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ kɛ nin bɛɛ bɛ tɛmɛ quoi. O fana ye tiɲɛ ye. N y'o faamu. O fana ye tiɲɛ ye mais tani bɛ yan. Awɔ tani bɛ yen. Ne dɔgɔninw bɛ yen fana. I dɔgɔnin kelen bɛ yen. Kelen. Awɔ. Muso wa. Cɛ. Cɛ. Awɔ. C'est bien mais tani yɛrɛ dun. Tani bɛ Sikaso. Ale bɛ Sikaso de yan. Awɔ. Mais ale fana ye lujuratɔ de ye ou bien. Non an ka famille bɛɛ ne kelen de ye lujuratɔ ye. Awɔ. Wow ko ye ala ka latigɛ ye. Madamu sɔrɔla. Madamu sɔrɔla. Madamu. Cɛ est-ce que an tɛ tɛmɛ o yɔrɔnin kan dɔɔnin. An bɛ se ka tɛmɛ o kan. Ouais, jaabi le obligatoire. Voilà parce que i b'a dɔn
jɛnatigɛ fɛn o fɛn solution b'a la quoi. I y'a faamu bon madame kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ an b'a lamɛn a ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ mais i ye dɔ ye awɔ n ye dɔ ye voilà bon a ma ɲɛ sɔrɔ fɔlɔ i b'a fɔ ale de bɛ ka gɛlɛya wa ou bien parents de bɛ ka gɛlɛya bon an bɛ parents ka bolo aw bɛ parents ka bolo de kan mais e n'ale yɛrɛ bɛnna la bon yan tɛ quoi a bɛ ka fɛnkɛ village la yɛrɛ an ka yɔrɔ la a plupart caman na i b'a sɔrɔ parents de bɛ taa ɲɛɲini bon parents de bɛ taa ɲɛɲini a bɛ parents ka bolo de kan voilà mais e n'ale yɛrɛ ma ɲɔgɔn ye fɔlɔ très bien bon donc ni parents ye labilali kɛ sisan ne n'ale de bɛ bila en contact ou soit an bɛ bila en communication ok mais e ko tan ni bɛ Sikaso e ni jɔn bɛ Bamakɔ yan nɔ ne ni tan ni dɔgɔkɛ de bɛ Bamakɔ yan i bɛnkɛ voilà e b'o de fɛ yan nɔ quoi awɔ c'est bien mais baara taabolo ni fɛn ninnu na sɛgɛn ni fɛn e bɛ se a t'i degun dɔɔnin yan sɛgɛn i n'a fɔ cogo di i b'a fɔ e ko k'i bɛ taa film tourner la e m'a fɔ k'i tɛ foyi kɛ ni film tourner tɛ yan mais film tourner na ninnu kuma dɔ la aw bɛ sɛgɛn quoi bon est-ce que o ye film tourner dɔrɔn yan hali i yɛrɛ bɛ baara min na nin sɛgɛn b'a la diɲɛ ko ko sɛgɛn b'a la quoi sinon hali ne bɛ nɛgɛso boli ka bɔ Yirimajɔ zɛri na sini fɔ aéroport la tournage la 7h kan ka ne sɔrɔ ka nɛgɛso boli ka bɔ zɛri na sini 7h kan ne sɔrɔ aéroport la o ye rendez-vous de rendez-vous an tɛ rendez-vous ko tulonkɛ la quoi an bɛ bɛn n'a ye jagosa c'est bien bon moto t'i bolo wa bon pour le moment moto kɔni tɛ n bolo fɔlɔ i m'a sɔrɔ fɔlɔ voilà mais déplacement i bɛ déplacement kɛ ni jumɛn ye ne ka déplacement bɛɛ n ka nɛgɛso de mais n y'a ye pour que ka na fɔ aw ka rendez-vous kɔ o ɲɛsiranya kosɔn n ye n terikɛ ka moto minɛ direct la an nana ɲɔgɔn fɛ ok voilà donc i yɛrɛ bɛ ka déplacement bɛɛ kɛ n'i ka nɛgɛso de voilà ne ka fɛn bɛɛ mais n'i y'a dɔn i bɛna bila retard la min na i bɛ mɔgɔ ɲini ni min bɛna ɲɔgɔn fɛ o la a banna mais e delila ka essayer ka aw ka moto in boli k'a lajɛ an ka moto in nkalon fɛnɛ ye haramu ye n m'a boli k'a lajɛ parce que fɛn min tɛ n bolo n tɛ nege a nɔfɛ k'a kɛ quoi voilà fɛn min tɛ yen n tɛ nege o nɔfɛ quoi tiɲɛ na ayiwa mais i bɛ association na association ou bien groupe tɔn ninnu i b'olu dɔ la awɔ ne ye association dɔ la Banankabugu la hali vendredi prochain o association ka match dɔ kan ka kɛ Banankabugu kuruba kɔnɔ kunasini olu ye ne wele an kan ka t'o la vendredi ni Ala ma basi kɛ i b'o association na awɔ n b'o association na n'u ka fɛnkɛ min bɛ yen u bɛ ne wele ni ne tɛ tournage la ne bɛ taga kɛ mais association in kɔnɔna na o b'aw dɛmɛ de wa ou bien bon association kɔnɔ dɛmɛ b'a kɔnɔ fɛn caman b'a kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔw bɛ association yɛrɛ kɔnɔ olu ka baara ye ka handicapé u mana difficulté min sɔrɔ k'a layɛlɛn sanfɛ pour que ka problème yira problème bɛ handicapé kan quoi bon mɔgɔw yɛrɛ bɛ association in kɔnɔ olu sigilen bɛ ni dɔn min nana c'est comme n'u ye dɔn min lakodɔn u bɛ se k'o minɛ ka na diviser pour les handicapés nɛgɛso b'o la souvent tulu ni fɛnkɛ ninnu b'o la quoi o mɔgɔ fɛnɛ bɛ association in kɔnɔ o fana ka ɲi mais lamɛri ka réaction ye jumɛn de ye i ka kow la bon i b'a fɔ dɔw bɛ yen san n'u ye denmisɛnninya la san n'u y'i natɔ ye ou bien ni ko dɔ kɛra dɔrɔn o bɛ kasi ou bien u bɛ to ka kuma dɔw f'i ɲɛna k'i dusu salo ale ka réaction bɛ kɛ jumɛn ye bon ne ka lamɛri awɔ ne bɛ taa village la ne bɛ se ka un mois kɛ village la an tɛ une semaine kɛ ɲɔgɔn kan parce que souvent n'ale yɛrɛ ye ne layɛ a bɛ kasi bon donc a bɛ kasi min kɛ direct ne bɛ taa grand-mère fɛ yen ne bɛ taa mɔmuso fɛ yen ne bɛ n ka vacances kɛ ne bɛ segin donc a kɛ o kɛ k'e a bɛ kasi de wa sisan yɛrɛ dɔ bɔra a la parce que ne fɛnɛ b'a fɔ a ɲɛna diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ ba fɛn de fɛn tɛ ban diɲɛ kɔnɔ dan ye Ala ka masaya de o dɔrɔn de tɛ ban sinon i mana kɛ sentigi ye i kɛra sentan ye sisan ne bɛ lujuratɔ
lujuratɔ ye mɔgɔ ye diɲɛ kɔnɔ dusukolo tɛ mɔgɔ min na quoi. O de ye adamaden lujuratɔ ye. Ala ye sen d'i ma ka bolo d'i ma ka ɲɛ d'i ma ka tulo d'i ma mais a y'i jɛn dusukolo la halisa a t'a fɔ Ala ye k'i ka juru b'a la. A kun k'i jɛn tɔ ninnu na ka dusukolo d'i ma ne kɔni fɛ o ye lafiya ye quoi. Parce que ni Ala ye sen ni bolo d'i ma k'i jɛn dusukolo la i b'i sigi ka fa ni ba t'a kɔnɔ. Ni Ala ye i jɛn sen na k'i jɛn bolo la ka dusukolo d'i ma i bɛ parents ninnu ta bila kɛrɛfɛ i b'i yɛrɛ ta ɲɛɲini. Pour le moment n kɔni b'o sira kan fɔlɔ wa n tɛ Ala deli ka dɛsɛ ka bɔ o sira kan quoi. Ni Ala tan'o fɛnɛ la. Mais e ma deli ka gɛrɛ Ala ka ɲininka k'a fɔ a ma ni e ye ne ye mun ne to ka kasi mun na ni e ye ne to ka kasi quoi e tɛ to ka ɲininka a la. Ne b'a kun dɔn hakilima bɛɛ bɛ kulu kuncɛmɔla dɔ fɔ ye ko kɛcogo de bɛ ko ɲa wa ko kɛcogo de b'a tiɲɛ. O ye tiɲɛ. Ale mana miiri a ma ne kɔrɔlen sɔrɔ à l'âge de 18 jours. Bon ka tila k'a ye o den bɛ balola halisa n'a ye ne ye a hakili bɛ jigin don min na action kɛra donc direct a bɛ kasi a ye difficulté min y'a don ne ye 4 ans de kɛ ne tɛ da kɔ la ne ma denmisɛnninya kɛ kɔ la o 4 ans. Ko in kɛlen kɔfɛ a ta ne sen jeni don fɔ bi ne ma da kɔ la ko denya ne sen nɔgɔyalen de ne bɛnkɛ denw bɛ ne ta sinon denmisɛnninya la ne ma da kɔ la ne 4 ans de kɛ tigɛ kɔnɔ. Bon musokɔrɔba tɛ se k'o ye ka tila k'o tigilamɔgɔ kɔrɔlen k'a tɛ kasi quoi c'est obligatoire quoi. O de kosɔn ne bɛ bɔ ale kɔrɔ direct n bɛ taa grand-mère fɛ yen. Ok. Maintenant sisan Jar ale bi n'ale a bɛ miiri action position ninnu de la quoi. Action passé togo mun tɛmɛna c'est comme a ye ne y'a tigɛ kɔnɔ a t'a bila a kɔnɔ a bɛ ne ye bi bilen quoi. Mais ko in ale de y'a baro bɔ i ɲɛna wa ou bien. Non ale tɛ grand-mère de y'a baro bɔ ne ye ale da ma don ala ka walawala grand-mère. E grand-mère ɲininka la de. Voilà ne ye grand-mère de ɲininka mun de la ni ne kɛra tan mun na ne kɛra tan donc. Mais e y'a ɲininka wagati min na o y'a sɔrɔ ko dɔ de bɛ ka k'i la min bɛ k'i tɔɔrɔ wa ou bien i yɛrɛ de tun bɛ fɛ ka réalité dɔn. Ayi parce que a don ne ye n sigi n ye n bɛnkɛ den dɔ layɛ sen 2 bɛ nin kunna o tuma ne ta taara min. O y'a sɔrɔ denmisɛnninya dɔn. Voilà donc n wulila n taara n mɔmuso ɲininka n ko karisa sen 2 bɛ karisa kunna walima aw ye ne ta bɔ ka bila kɔfɛ a b'a di yan de wa. O de hokumu la a sɔrɔla ka ne lasigi a bɛ ne depuis ne b'a ɲininka a bɛ ne kunkolo salo fo a nana fɔ ne ye direct la hakili bɛ ka kɔrɔbaya a y'a ɲɛfɔ n ɲɛna direct la. Mais e ko platine b'e bolo i yɛrɛ de y'a san ou bien dɔ de y'a d'i ma. Non association CICR mɔgɔw quartier Mali la quoi olu de y'a di ne ma. Olu de y'a di ma. Voilà olu de jɔra n'an bɛɛ. Mais n'i y'a don i bɛ bere ta yɔrɔ. Bon ni ye bere in bolo o ye fara kulu sanfɛla ye. Mais e b'a dɔn ka tagama ka sɔrɔ bere t'i bolo wa. Très bien ne bɛ tɔgɔma sans bere. A t'i sɛgɛn yan. Ayi ni y'a daminɛ a kun bɛ n sɛgɛn de a daminɛ la a kun bɛ n sɛgɛn mais sisan kɔni n bɛ ala tanu n bɛ tɔgɔma fɛn bɛɛ n'a y'a sɔrɔ téléphone bɛ se ka utiliser n b'a photo yira i la ni problème t'o la. I bɛ tagama. N bɛ image yira i la. Tagama yɔrɔ image ya. N jɔlen quoi an bɛ tournage la. Awɔ bien nana in k'a lajɛ. Voilà ni ye k'an to tournage la. I bɛ taama n'a ye a tɛ foyi k'i la. Non a tɛ foyi tiɲɛ. Ok. Ah. Voilà. Ala ye maa ye. Ayi bon a tɛ sɛgɛn quoi. Mais teri ko ninnu na i b'a fɔ i taama ɲɔgɔnw quoi hali i kɔrɔbayalen yɛrɛ i taama ɲɔgɔn ka ca lujuratɔ la wa ou bien. Bon o yɔrɔ ni sisan tɛ ne kun tɛ gɛrɛ lujuratɔ la parce que a tɛ ne kunkolo la ko ne ye lujuratɔ ye a tɛ ko n bɛ ɲugun la quoi ne yɛrɛ ye lujuratɔ ye
mais mun bɛ n bila k'a kɛ a caman bɛ ɲugun a yɛrɛ la u tɛ sɔn ka gɛrɛ mɔgɔw la voilà u tɛ gɛrɛ sentigiw la quoi bon ne de kun t'o fɛ ne ni sentigi bɛ balon tan hali sini sentigi bɛ ko o ko kɛ ne b'a bɛɛ lajɛlen kɛ mais an bɛ wagati min na i ko bi e yɛrɛ i mako bɛ jumɛn fɛn jumɛn yɛrɛ de la i mako bɛ fɛn jumɛn na sisan awɔ an bɛ yɔrɔ min na i ko sisan bon adamaden min se dɛmɛ min ye n'o bɛ se k'o kɛ o bɛ se k'o kɛ sinon ne mago bɛ caméra dɔrɔn de la ani n ka post production parce que n bɛ n débrouiller réalisation na hali mardi natɔ mɔgɔw kan ka na n kan ka long métrage dɔw passer ne bɛ n débrouiller nin bɛɛ la o kɔni o difficulté bɛ n kan pour le moment mais n'i y'o mɔgɔ sɔrɔ min bɛ se k'o assumer a tɔw bɛ Ala bolo. mais e ka rêve ye ka mɔgɔba jumɛn de ye Mali kɔnɔ yan bon rêve ka ca an ka rêve ye caman ye tel que ani Kande ninnu ka se ka collaborer Isa Kulubali ni tonton Isa Ala ka hinɛ tonton Nuhu Sinsila Banyango an mɔkɛ o de kun n ka rêve ye n'a ka ɲɔgɔn ye mais Ala ma se k'a latigɛ yan n'a ka banni kɛ ani olu n'a ɲɔgɔnna caman quoi Tante FC ninnu. mais contact t'i n'olu si cɛ u si ka contact t'i bolo yan. bon contact bɛ ni Ɲanankɔrɔ de cɛ ni Ɲanankɔrɔ bɛ kuma ka cɛ. mais i ye minnu tɔgɔ fɔ sisan k'i ka rêve ye ka baara kɛ n'olu bɛ k'olu y'i ɲɛna olu si ka contact t'i n'olu si cɛ. bon Kante ka manager ka contact bɛ n bolo. R12 o ka contact bɛ n bolo sinon Kante yɛrɛ ta tɛ ne bolo. mais Tante FC ninnu tonton Isa Kulubali olu. bon n'u ye ɲɔgɔn ye mais n ma numéro ta o wagati mais n b'a dɔn fɛnɛ don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn ye quoi. mais i n'olu ye ɲɔgɔn ye quoi. awɔ aw kumana. awɔ aw sigira ka kuma. an bɛ tourner plateau kelen kan réalisateur kelen bolo donc o diyagosa ye a bɛ don. aw bɛ ɲɔgɔn ye siga t'o la mais jɔn ye ka réalisateur ye. bon nin yɔrɔ in na n bɛ foli di Jeli Sare ma. Jeli Sare de ye e ka réalisateur ya. awɔ bon a ka can quoi Jeli Sare bɛ yen n t'a dɔn n'a dɔw bɛ kɛ publicité ye sinon bon an ka can quoi réalisateur ka can an bɛ jeu min bolo. maintenant sisan o. ni ne ye e sigilen filɛ yɔrɔ min na sisan k'e sigi ka mamala sigi yan ou bien Baroni Gambi ou bien Roi 12 k'i ka intention yira a tigi la i bɛ mun de f'a ɲɛna. ne y'o de fɛ yen intention sugu ka ca mais mun kɔni bɛ ne ɲini kan sisan o ye ne ka caméra ko de parce que ne bɛ se ka n balo de la fo ka taa se saya ma mais hali n'o ye miliyari di ne ma ni ne ma baara k'a la miliyari bɛ ban. o ye tiɲɛ. bon ne bɛ se ka baara kɛ mɔgɔ bɛ baara kɛ minɛn dɔrɔn de la mun bɛ se ka n dɛmɛ n ka baara kɔnɔ n bɛ se ka baara kɛ lafiya la cogoya min na. ok donc caméra ko gɛlɛya de b'i kan. voilà n'o b'i bolo wagati min ja i b'a ta ka taa i ka baara kɛ. mais pour le moment i bɛ ka baara kɛ jɔn ka caméra la. bon an bɛ baara kɛ mɔgɔ caman de don souvent ne bɛ caméra b'e bolo ne bɛ wele yala i bɛna tourner nin dɔn ayi. mais olu n'a ɲɔgɔnna i b'u sara de yan. non an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka taa olu tɛ sara ne kɔni t'olu sara. e k'olu sara quoi. voilà sara t'i n'olu cɛ. ne ni olu cɛ mais n tɛ se ka kuma tɔw fɛ. awɔ o de ko don e n'olu cɛ. voilà mais i ka moyen de déplacement ko i yɛrɛ de bɛ jɔ n'o ye wa ou bien i ka réalisateur bɛ to k'i dɛmɛ o la. bon u bɛ n dɛmɛ a la mais a fanba bɛɛ n yɛrɛ de ye parce que olu yɛrɛ de b'a fɔ n'i y'a mɛn mɔgɔw b'i dɛmɛ i b'a k'i yɛrɛ ye fɔlɔ de. o ye tiɲɛ. maa si tɛ mɔgɔ si fɛ bi n'i tɛ baara kɛ. voilà. o ye tiɲɛ. donc an bɛ weleweleda kɛ Mali faamaw ye Mali nafolotigiw Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ko an balimakɛ ko ale mako bɛ caméra de la ko caméra ko problème de b'ale la ni ɲɔgɔnna ka n'i sigi plateau sanfɛ k'a fɔ ne mago bɛ baarakɛminɛn dɔ de la pour que ka baara kɛ n'i y'a kɛ dɔw ye u b'a fɔ n mago bɛ téléphone na ou bien u b'a fɔ n mago bɛ moto de la surtout a yɛrɛ bɔra k'a ka déplacement ko problème fɔ n'ale bɛ déplacer f'ale k'a terikɛ dɔ de wele pour que ale n'o ka taa ɲɔgɔn fɛ ou bien ale bɛ nɛgɛso ta nɛgɛso dun yɔrɔ dɔ bɛ yen yɔrɔ bɛ yen n'a ka jan degré dɔ la a pédaleli man nɔgɔn hali fitinin mais k'o bɛɛ gɛlɛya to a la k'a fɔ k'ale mako bɛ caméra de la ale mako bɛ baarakɛminɛn de la ale bɛ fɛ ka baara de kɛ a ma ka lojura kɛ jagofɛn ye
k'a fɔ k'a bɛ mɔgɔ deli n'a ye fɛn a ma a ka lojura kɛ o ye donc a mako bɛ baarakɛminɛ de la pour que a ka baara a bɛ se ka baara kɛ togoya min na Mali catiri bɔlaw tel que Kante ATT Junior ani Kante Junior 2 Gimba Junior 2 voilà petit Gimba numéro 2 ani Klaba ninnu u bɛɛ quoi aw kan ka an balimakɛ wele aw kan k'a wele aw ka dɛmɛ don a ma a mako bɛ aw fana ka dɛmɛ na a ye dɛmɛ don a ma a mako b'aw ka dɛmɛ na ok nin bɛɛ la fana an ma insister ni Yusuf Keita Petit Gimba an b'i wele n b'a dɔn fana n'i ye cɛ min ye n'i ye video in ye i bi ko dɔ kɛ i tension min b'i la ari kɔnɔ an bɛɛ b'a dɔn donc n bɛ insister e kan i balimakɛ filɛ a ko k'a mago bɛ caméra de la caméra pour que a bɛ baara kɛ cogo min na n'i ye nin kɛ mɔgɔ dɔ ye a kun bɛ nin sigi yan k'a fɔ n bɛ nin fɛ nin kɛ tan mais a m'o si fɔ a ko ale mago bɛ baarakɛminɛ de la parce que ale bɛ fɛ ka baara de kɛ a n'a ka bana a mago bɛ baarakɛminɛ de la pour que ka baara kɛ donc an b'a f'i ɲɛna n'i y'an ka video ye i dɔgɔnin wele i ka dɛmɛ don a ma nin kan ka dɛmɛ dɛ nin kan ka dɛmɛ dɔw bɛ yen nɔ u sen ka ɲi u bolo ka ɲi bana t'u la foyi t'u la olu kɛlen don fɛnniya ye olu tɛ ka wari ɲini mais nin filɛ nin ye a n'a ka bana mais a yɛrɛ ko k'a t'ale kunna yɛrɛ k'ale lujuratɔ ye a b'ale kunna de an tɔw bɛ cogo min ale yɛrɛ bɛ ten o de b'a kunna donc nin ni dɛmɛ ka kan ni mɔgɔ kan ka dɛmɛ o ye nin de ye i jija i k'i dɔgɔnin i k'a dɛmɛ k'a mago b'i ka dɛmɛ na i k'i dɔgɔnin dɛmɛ weleweledakan jumɛn b'i yɛrɛ bolo k'a fɔ Petit Gimba ye bon nin yɔrɔ la n bɛ n ka patron fo n bɛ n fa fo PG donc an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ ne kɔni mago bɛ baarakɛminɛ de la en plus n b'aw bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn y'i se kɛ Mali ari ye ka Mali labɔ ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo hali bi a y'a bila yɔrɔ min na an bɛ fɛ ka taa n'a ye hali n'aw m'a bila an b'aw sen nɔ tɔgɔma fo ka taa se a ka bila yɔrɔ ma ka sɔrɔ k'a ta ka taa n'a ye ne kɔni mago bɛ caméra de la ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ o kɔni o ye n ka projet fɔlɔ ye hali ni wari sɔrɔ bi n yɛrɛ kan ka mun kɛ o ye n ka projet ka se ka caméra sɔrɔ ka baara kɛ n yɛrɛ ok o mɛnna donc aw balimakɛ ko k'a mago b'aw ka dɛmɛ na aw bɛɛ de ko don Petit Gimba aw bɛɛ donc a y'a dɛmɛ ala kama a n'a ka bana a bɛ ka baara kɛ k'a ta ɲini donc a ni dɛmɛ ka kan ok ba e ko k'e bɛ se ka ballon tan awɔ aw bɛ ballon tan cogo di ba aw bɛ ballon tan dɛ aw bɛ ballon tan cogo di bon an bɛ ballon tan Banakabugu Kurubani kɔnɔ an ka association bɛ IJA sira fara la an bɛ jouer yɔrɔ caman quoi chaque octobre an bɛ jouer Banakabugu la an bɛ jouer Torokɔrɔbugu mais i bɛ se ka kɛ to ka jigin nin yɔrɔnin na yan tan pour que donc an jɔ k'a lajɛ voilà n'a tɛ kɛ gasi ye a kɔni tɛ kɛ gasi an degelen don jɔli la ouais voilà i mago bɛ nin de la wallahi ok donc aw ka association aw bɛ jɛ ka ballon de ta ɲɔgɔn fɛ très bien souvent yɛrɛ hali vendredi don ta yan ni sentigiw de o tɛ nabara yɛrɛ o ye sentigiw de vendredi don ta yan ni sentigiw de aw ni sentigiw de bɛna ballon ta awɔ vendredi natɔ Banakabugu Kurubani kɔnɔ awɔ heure jumɛn bon à partir de 14h tiɲɛ na ba ni dɛmɛ ka kan yɛrɛ yɛrɛ de ba kan ka dɛmɛ dɛ walahi ani dɛmɛ ka kan ala ka mɔgɔ ɲumanw minnu bɛ ko kɛ ala kama n'olu tɛ tɔgɔ ɲini u tɛ foyi kɔ ala kama donc ba ni dɛmɛ ka kan aw ye ba dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Yusuf Keita i dɔgɔnin mago b'i ka dɛmɛ na dɛ i dɔgɔnin dɛmɛ ani dɛmɛ ka kan ba ɲɔgɔnna baden de bɛ yen minnu bɛ ka yaala ka delili kɛ minnu bɛ ka delili kɛ olu ma dɔgɔyama tɛ dɛ mais ba ko ale bɛ baara de kɛ
ko k'a ta ɲini donc banni dɛmɛ ka kan an bɛ wele da bila ala ka mɔgɔ ɲumanw ye ala ka mɔgɔ ɲuman mana kɛ diɲɛ fan o fan fɛ a ye ba dɛmɛ banni dɛmɛ ka kan déplacement ma nɔgɔ ba ma déplacement ko problème b'a la et puis caméra ko problème b'a la a yɛrɛ ko caméra de ka d'a ye pour que a bɛ se k'a ka baara kɛ cogo min na mais ne yɛrɛ bɛ déplacement ko fara a kan déplacement ma nɔgɔ n'a fɔra k'i ka bɔ fo Banankabugu la ka na fo Ɲamana nɛgɛso la a ma nɔgɔ dɛ a ma nɔgɔ ba mago b'aw ka dɛmɛ na ala ka jɔnw a ye ba dɛmɛ a y'a kɛ ala kama a kana kɛ tɔgɔ kama a kana kɛ foyi kama a y'a kɛ masa arahamani kama ba mago b'aw ka dɛmɛ na an bɛ émission kuncɛ yan o hukumu kɔnɔna na folikan laban jumɛn b'i bolo k'a di kanubagaw ma bon n bɛ lajɛlibaga bɛɛ lajɛlen fo n'u m'u ka baara bila k'anw lajɛ k'anw si aw sara b'aw yɛrɛ de bolo maa kanu maa ka fisa ni yɛrɛ maa ɲini aw fɛ halisa aw sɔgɔlen to aw ni anw kungo la a kɛra ne ye o a kɛra lujuratɔ wɛrɛ o a kɛra mɔgɔ wɛrɛ o ni mɔgɔw mana jɔ artiste min na i bɛ se k'a ka image sɔrɔ yan donc an b'a ɲini aw bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka ti abonné aw ni anw kungo la sur YouTube an ka taa fanga di compte in ma compte in ka se ka fanga sɔrɔ ka fara Mali plateau baw kan o kɔni y'an ka laɲini hali bi aw bɛɛ lajɛlen folen don min se ye min ye a bɛ se ka kɛ anw kungo ye a bɛ se ka kɛ Kulukutu yɛrɛ ye walima a bɛ se ka kɛ Bajalo ye donc n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ye aw bɛɛ lajɛlen ni ce aw ka kulomajɔ la a n'aw ka basigi la mais téléphone numéro dɔ b'i bolo émission kɔfɛ ni mɔgɔ min mago jɔr'i la awɔ téléphone numéro bɛ ne bolo a fɔ 70 04 85 92 70 04 85 91 92 92 ok nin ye Bajalo ka numéro ye ni maa mun mago bɛ Bajalo la dɛmɛ sira kan donc a ka contacter a k'aw seko k'a ye awɔ appelkɛlaw ka mɔgɔw ni émission kɛra ni numéro dila u bɛ weleli kɛ ka artistes tɔɔrɔ kan jɔlen foyi t'i sɔrɔ u da kɔnɔ e bɛ ne fɛ yan e bɛ ne furu wa olu ko tɛ dɛ sɛbɛlakan bɛ minnu da kɔnɔ bala olu de ko don numéro dikun ye olu de ko ye o hukumu kɔnɔna na an bɛ Balibibugu Media baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo an ka technique mɔgɔw an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'an ka directeur fo k'an ka directeur de producteur fo an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an seko kun ye nin de ye bi k'a di aw ma ni masa arahamani ma ka jɔnya jira an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ dɔgɔkun wɛrɛ salamu aleykum